Ni kuma ma sɔrɔ caman sigimɛ k'a ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraninw ma walasa faamuya bɛ se sɔrɔ fɛ Sherifla TV bamanankan kunnafoni na min bi walawalali kɛ aw ye Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan an b'a fɔ a ye ko nin ye a kuma selen ka da tulo kan k'a fɔ Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba au Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silama diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Seyada Sherif Ousmane Madane Haidara ye Sudangaw ka lasigiden kura bisimila min bɛ Mali kɔnɔ ni o ye Khalid Abdulkadir Choukri ye a nanen lasigidenya la Sudan jamana tɔgɔ la a y'a kanu a ka bɔɲɛ fɔlɔ ka ɲɛsin Mali silamɛw ka ɲɛmaaba de ma Seyada Sherif Ousmane Madane Haidara ka bɛn ni sibiri février kalo tile 28 ye a ma ladɔnniya k'a fɔ sunakari fɛnɛ labɛnna bani ka dunanba in ye an ka ɲɛfɔli bɛ kɛ maa min fɛ Kadija Tarawele don Lutu Sidibe ka jasɔrɔli kan. Ni Aisha Ngale Sudankaw ka lasigiden min Mali la n'an ma ko ambassadeur ale ka wuli k'i kunda jamanaden dɔ kan ni ka taa bɔ a la o siratigɛ fɛ fɛn min Akseri Sherif Ousmane Madani Haidara n'ale alisilamaw ka fara ɲɔgɔn kan tɔnba au Conseil islamique du Mali ma ɲɛma ye a y'i kunda ya banina ka denbaya kan ni ka taa bɔ o la o bɔɲɔgɔnya min sen fɛ hakilina falen caman kɛla bɛnɲɔgɔnya kumaw ani jamana fila ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ani u ka yiriwali hukumu kɔnɔna na. Sudan jamana ka ambassadeur mun sigilen Mali la yan son excellence Khalid Abdulkadir Choukri elle a ɲini ka au conseil président rencontré o de Seydi Sherif Ousmane Madani Haidara wa ala y'a kɛ karamɔgɔkɛ yan bisimila a ka so kɔnɔ yan wa a kɛra ale yɛrɛ ka visite fɔlɔ ye mun bɛ kɛ i n'a fɔ société civile la ani diinɛ laselaw kunda wala Sherifu kɛra mɔgɔ fɔlɔ mun ye ambassadeur taara ka mɔgɔ min fɔ. Wa fana Sudan ambassadeur ye a ka nisɔndiyaw jira ka sanga ni a bisimilali ko ɲuman ye Sherifla duba kɔnɔna na Bangoni Jiginɛbugu la. Nisɔndiya kɛra puisque a ka bisimila a ka so o de ye ambassadeur ka so filanan de Sherifukɛ y'a yira k'a fɔ ko a bɔra a ka so a nana a ka so wa alhamdulillah an kɔni a ye suntigɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ ka tila ka seli ɲɔgɔn fɛ vraiment a nisɔndiyalen don kosɛbɛ wa a y'a yira k'a fɔ ko visite wɛrɛw bɛna kɛ ni Ala sɔnn'a ma ka da ka o de bɛna Sudan ni Mali wala alaka mun bɛ ɲɔgɔn cɛ relation mun bɛ ɲɔgɔn cɛ ni Ala sɔnn'a ma a bɛna sinsin o cogoya de la. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko Sudankaw ka lasigiden bɛ Mali la n'o ye Khalid Abdelkadir Choukri ye a ka bɔɲɔgɔn ye Zamzamiw ka denbaya la Bangoni Jiginɛbugu la a kun cɛla ni suntigɛ duman ye ani ka sɔrɔ ka fitiri seli tugu o la. Baɲumankɛtɔn min bɛ an ka jamana kɔnɔ ko Fondation Malienne pour l'entraide et le développement ka sanga ni sunkaloba in bonya ye dɛmɛba taara ka ɲɛsin tɔn caman ma Mali jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna sunkalo hukumu kɔnɔ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ dɛmɛ in musaka bɛ t'i jɔ silamɛya miliyɔn da ɲɔgɔn na dɛmɛ ninnu dira ka bɛn ni sibiri février kalo tile 28 ye Baɲumankɛtɔn Fondation Malienne pour l'entraide et le développement ma ɲɛmaw fɛnɛ caman kun bɛ a kɛnɛ kan an ka ɲininikɛla Mamadu Ben Sherif Ousmane n'a ka jatala Dramane Maliw ka fɔlɔw ka sɔrɔlen filɛ. Nin kɛnɛ mun sigilen filɛ nin ye a bɛ bila sunkaloba okumu kɔnɔna la laadala kilen don mun bɛ sigi Fondation Malienne pour l'entraide et le développement maaw fɛ ni a ɲɛmaaba ye Musa Mara ye a ɲɛmaaw ka kuma la u ye a yira k'a fɔ ko hali Musa Mara k'a to latigɛ bolo kɔnɔna la n'o ye kaso kɔnɔna ye a y'a ɲini ka se ka nin laada in na tile cogo min na dɛsɛbagatɔw ɲɛji bɛ se ka cɛ dɛsɛbagatɔw bɛ se ka suntigɛ ɲuman sɔrɔ sunkalo in kɔnɔna la cogo min na u ka kumaw la fana u ye a yira k'a fɔ nin dɛmɛ di mun filɛ ka kɛ association ma tɛmɛsira minnu tun bɛ a la walasa i sen ka ye a la u ye olu fana ɲɛfɔ. Bi ni association 30 kɔ n'an y'olu ka dossier accepté ka bi ka na dɛmɛ k'olu ye o association fana sɔrɔla cogo jumɛn na parce que san o san an bɛ baara in kɛ komi n y'a fɔ cogo min na association minnu don u fana bɛ k'u bɛna minɛ de ka taa di u ka tɔndenw ma donc an b'a ɲini u fɛ kuma bɛɛ n'u ye dɛmɛ in sɔrɔ u ka di u ka tɔndenw ma a fɛ ka kɛ association minnu don minnu de la ka ni dila k'a sɔrɔ an bolo fa ka sɔrɔ i y'a sɔrɔ cogo min na an y'a f'i ye cogo min na k'a fɔ n'i y'a sɔrɔ i yɛrɛ b'a fɔ k'i b'a kɛ min de ye donc i b'o rapport caman k'a fɔ i y'a sɔrɔ n y'a k'a kɛcogo la an yɛrɛ bɛ wuli kuma dɔ la ka se association ninnu ka jabala la k'a lajɛ k'a fɔ jɛkulu mun don u jɛkulu u bɛ yen yɛrɛ yɛrɛ de n'o jɛkulu ma bɔ o sira fɛ siɲɛ wɛrɛ t'a la olu tɛ se ka taa bon ni kura min fana nana an b'u ka papiyew lajɛ
mɔgɔ min nana papier déposer an b'o lajɛ mais ni e y'a sɔrɔ siɲɛ kelen siɲɛ wɛrɛ t'a la tuguni n ye min fɔ an bɛ fana bila o lisi kan ka dɔn k'a fɔ o don donc a bɛ komi lisi o lisi fɛn ye jɛkulu fila don mɔgɔ kuraw ani mɔgɔ kɔrɔlenw donc bɛɛ n'a ka critère don an bɛ sélection kɛ n'o de ye mais an kɔni ni maa o maa n'i y'a sɔrɔ n'an ma a taayɔrɔ ye i b'a ye k'a fɔ n'an bɛ dili kɛ siɲɛ wɛrɛ o tigi sen tɛ don a la. Ni dɛmɛ di kɛnɛ belebeleba in kan an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko kuma ɲuman caman fɔra ka ɲɛsin a président ma ni o ye Musa Mara ye k'a ka ɲumanya walew fɔ maa minnu kumana an ka kuma galamaniw na u ye a yira u ka kumaw la fana k'a fɔ maa ɲuman kɔni bɛ to maa ɲumanya la hali n'o y'a sɔrɔ a bɛ degun kɔnɔna la ko Musa Mara filɛ ko o waleya de kɛ k'a to kaso kɔnɔ ka dɛmɛ lase fantanw ma kɛnɛmana la dugawu caman kɛra ni ɲɛji ye kɛnɛ in kan cogo min na Musa Mara bɛ se k'a labila a ka se ka segin a ka denbaya la. An balimakɛ Musa Mara a bɛ wagati min na a tɛ an cɛ la a bɛ gɛlɛya kɔnɔ mais o ma bali a ka se ka dɛmɛ lase mɔgɔw ma donc k'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ an bɛ wagati min na an ka jamana ye jamana barikama de gɛlɛya kɛra cogo cogo a k'an ka hakili to ɲɔgɔn na bɛɛ ka se ka baara kɛ an ka dɛmɛ lase an ka jamanadenw ma nin wagati ninnu na wagati minnu n'a ka gɛlɛn kosɛbɛ jamana kɔnɔna la donc ka dugawu yɛrɛ kɛ Musa Mara ye Ala ka a ɲuman bɔ k'a fɔ nin baara in b'a jira k'a fɔ maa min don a bɛ tugu a dalakan kɔ a bɛ san ta bɔ a bɛ nin baara in kɛ a m'a jɔ mɔgɔ caman kun bolo ko ɲina a bɛna baara bɛna jɔ baara ma se ka lajɔ ka jira k'a fɔ ko farikolo de bɛ se ka datugu mais hakilinaw ani miiriya ɲuman olu tɛ datugu ka dugawu kɛ Ala ka sunkalo tɛmɛ ko ɲuman d'a ma. An b'a ladɔnniya k'a fɔ association 33 de garisigɛ donna nin dɛmɛ di in na a baaraw daminɛna ni alikuranɛ sanuman kalanni ye. Ka da tulo ka fɔ madrasa El Hilal El Islamiya mawladaniya ka fɔ a karamɔgɔw ni a kalandenw fana ye dɛmɛba bisimila ka bɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna association Rahma maakɔrɔw yɔrɔ ani madrasa so yɛrɛ a kalanden kɔrɔw nin ye dɛmɛ in da ko wɔɔrɔnan kɛnɛ de ye min sigira sen kan se min ye dɛmɛw ye olu kɛra i n'a fɔ tulo bido ka taa se sukaro kilo 5 ma ani makɔrɔni mpakiw an b'a ladɔnniya k'a fɔ kalanden kɔrɔw ani madrasa karamɔgɔw u bɛɛ lajɛlen ye dɛmɛ in gériya ka laban k'u ka kanu fana jira ka sanga ni dɛmɛ in bisimilali ye u fɛ ni ka sɔrɔ ka kɛnɛ dɔ fana kurubongari kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna yɔrɔ min bɛ se ka kɛ mansimafɛn labaara yɔrɔ ye bɔlɔlɔ ko nasira fɛ ni o ye salle informatique ye o kura dɔ jɔra k'o kurubongari min musaka taar'i jɔ silamɛya miliyɔn 4 ɲɔgɔnna na nin baara in bɛɛ lajɛlen seriyara Sadio Sidibe n'a ka jatala Abdoulaye Jara fɛ an ka ɲɛmada. Sunkaloba in nafa kama i n'a fɔ san o san ni nin y'a siɲɛ 6nan ye maa minnu ye kalan kɛ kalansoba la kalanso min bɛ wele ko madrasa El Hilal El Islamiya o kalanden minnu ni u ye kalan kɛ yen nɔ kabini 1980 maaw o promotion maaw san o san u bɛ nin hakilina in sigi sen kan min b'a to ka hinɛ ani dɛmɛ ta k'a ɲɛsin maaw ma maa minnu mako bɛ dɛmɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu bɛ yen nɔ ni u ye kalan kɛ ekɔliso in na walima ni u kɛra ekɔli karamɔgɔ ye ni a dɔw tanyana bi u kadara kɔnɔna na olu ka maa minnu bɛ yen nɔ walima o famille minnu bɛ yen nɔ ni dɛsɛ bɛ a dɔw la dɛmɛ bɛ ta ka a ɲɛsin olu ma. cérémonie min filɛ nin ye an b'a ta ko 6nan na ɲina Majmua Rahma san o san Sinkalo kɔnɔ an bɛ fara ɲɔgɔn kan ka balo ka ɲini ka di an ka karamɔgɔ kɔrɔw ma ɲinan ta alhamdulillah an ye baara dɔ kɛ min farala kan o ye mun de ye o ye ka salle informatique min bɛ Hilal kɔnɔ yan ka renouveler ka ordinateur kuraw sigi a kɔnɔ ka staffu k'a la ka climu k'a la ka tapiw ani tableau électronique an y'olu bɛɛ don a la ɲina k'o fara ɲinan baara kan. ɲinan promotion u y'a tɔgɔ da maa min na o de ye Abdoulaye Jara ye ni ale de kɛra kalanso in ɲɛmaa fɔlɔ ye. An bɛ foli k'u ye ni madrasa Hilal tɔgɔ ye Majmua Rahmatu u ye a ta ko wolonwula an bɛ foli k'u la kosɛbɛ an ye kalanden kɔrɔw ye bɔra ka jarakɔrɔba min ka kisa fɔ sisan nɔ Jara y'anw yɛrɛ kalan n'an ma k'a ka kalanden filananw ye an bɛ kɛ sabananw ye an bɛ dugawu k'u ye u ye nin bɔ nafolo min na Ala k'a jidi Ala ka n'a ta yɔrɔ langoloya Ala ka sara kɛ janatul firdausi Ala ka barika don kɔlɔlɔw la Ala ka barika don kalanyɔrɔ in yɛrɛ la an bɛ hinɛli yafa ɲini kalanden kɔrɔlen minnu fatura Ala ka yafa k'an n'u bɛɛ lajɛlen. Dɛmɛ minnu kɛra a bɛ tali kɛ tulu bidon malobɔrɔ 25 kg sukaro 5 kg fo ka taa se makɔrɔni carton ma dɛmɛ ninnu bɛ ta k'a ɲɛsin dɛsɛbagatɔw ma minnu b'u bala nafolo kasaba min donna la
a bɛ taa jɔ miliyɔn 6 na a kunkan fɛn. dɛmɛ min kɛra n'i y'a musaka ta k'a lajɛ a bɛ taa miliyɔn 6 ɲɔgɔn na puisque balo minnu sanna ni ka fara salle informatique kan donc i b'a ye k'a fɔ musaka fɛn fɛn miliyɔn 6 a n'a kunkan fɛn a b'o bɔ nka Majuma Rahma a ka dɔn k'a fɔ depuis école ta la an ye baara dɔw boloda o baara o ye mun de ye fɔlɔ ye ka enseignant minnu bɛ yen ka formation kɛ enseignant kun puisque i y'a mɛn kalanden ɲuman karamɔgɔ ɲuman de don o kama an y'o initiative ta ka information kɛ karamɔgɔw kun walasa u bɛ se ka kalan ɲuman di kalandenw ma. Association in ka baaraw ka ca kosɛbɛ. Baara wɛrɛ min kɛra ɲina o de ye salle informatique min bɛ école in kɔnɔna na sabula a mako tun bɛ dɛmɛ la kosɛbɛ u y'o o fana labɛn ka kurakuraya ka baaraminɛn kuraw fana bila a kɔnɔ min kɛra nisɔndiyaba ye a ɲɛmaaso maaw fana bolo. Tiɲɛna nisɔndiyalenba de don ni salle in dayɛlɛli la. An bɛ dugawu ye fana halisa ala ka baaraw taga ɲɛ o inshallah n'ala sɔnna ma an jigi b'a kan don n'a nataw la an ka fɛnw yɛrɛ kɛ ni ko in na u yɛrɛ ma se ka minnu kɛ o salle informatique kɔni ne yɛrɛ kɔni hakili la bi bi in na an bɛ waati min na sisan ni machine ninnu kɛlen bɛ ka diɲɛ labɔ bon baara caman bɛ yen nɔ a bɛ tɛmɛ ni machine de fɛ ni machine tɛ i bɛ taa sɔrɔ baara caman bɛ yen a ɲɛ tɛ se ka sɔrɔ o donc o bɛ se o ye ni machine ninnu kalanni nafaba dɔ ye o. Alhamdulillah an nisɔndiyalen don an bɛ Ala fo ka barikada ka sɔli kira kan alayhi salatu wasalam Muhammad le sceau des prophètes ka a yira Majuma Rahma la u ye nin salle in dilan a diyara an ye kosɛbɛ. Salle in a magoba de tun b'an ye a bɛ dɛmɛba de lase anw karamɔgɔw ma fɔlɔ ani kalandenw a bɛ u dɛmɛ k'u ka niveau kɔrɔta a bɛ kalandenw dɛmɛ k'u encourager ka na salle informatique la ka na machine kura in ka na a métier kalan parce que mɔgɔ diɲɛ bi an tɛ se ka taa évoluer fiyewu ni nin machine ninnu tɛ. Nisɔndiya foli an b'o lase Majuma Rahma ma ani a teriɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen a n'a jɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen terre solidaire a jɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen association bɛɛ lajɛlen u fɛn o fɛn ni u farala ɲɔgɔn kan ka nin baara in kɛ an bɛ dugawu kɛ vraiment bon vent à l'association an bɛ sijan ani kɛnɛya di a membre kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma. An bolo donna k'a fɔ kɛnɛ a kun cɛra ni remédies symboliques ye ani ka jɔnjɔn fana ta k'a di association maa dɔw ma minnu ka wuli ka jɔ bonyana kosɛbɛ ani fana kalanden minnu fana bɛ yen n'u ka jija bonyana kosɛbɛ kalan bonankun kan u ye kalanminɛn fana ta ka a di olu ma min b'a to u bɛ se ka dɔ fara u ka jijaw kan cogo min na olu de kɛra baara ye ka kɛnɛ in kuncɛ. Mali silamatɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silama diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Seyada Sherif Usman Madana Haidara de Seyada Dumbiya Banɛnɛ Haidara ka sanga ni a ka bangani sangomɛ ɲaɲanu ɲɛnamayali ye a ye i wasa don denmarayɔrɔ de la denmarayɔrɔ min ni dali masakɛ mɛ ka denw bila ye denw minnu lajarabira ni mansandanya ye ka se ka taa ka sunatigɛ kɛ ni olu ye ka sanga ni a ka bangeni sangomɛ ɲaɲanu ye denmarayɔrɔ min sugandira a fɛ sɛbɛnnikɛbagaw fɛ sigida 4nan na Orphelinat Niaberdu an b'aw ladɔnniya k'a fɔ nisɔndiya ni munyamunya o kun bɛ fɛ a bɛɛ lajɛlen la dɛmɛbaw kɛra ka ɲɛsin denw mɔ denmarayɔrɔ in na ni ka laban ka sunakari fɛnɛ ba labɛn u ye an ka ɲininikɛlaw minnu kun bɛ a nɔfɛ o ye Kadija Tarawele n'a ka jatala Bubakari Tarawele u ka sɔrɔli filɛ nin ye. Nisɔndiya ni munyamunya ani farifoni de kɔnɔna na Madame Dumbiya Seyda Kadijatu Haidara a n'a ka taamadenw bisimila Orphelinat Niaberdu denmisɛnninw ani a baarakɛlaw fɛ ni ka se ka a ka bangeni nisɔndiya ɲɛnamaya ni denmisɛnninw ye fɛn min ye Orphelinat Niaberdu directrice kɔni ye ale kɔni y'a ka nisɔndiyaw jira ka sanga ni Madame Dumbiya Seyda Kadijatu Haidara ale ka nin wale ye ka ɲɛsin nin denmisɛnninw ma. Vraiment ne nisɔndiyalen don kosɛbɛ Banɛnɛ ka bidon barikama in hokumu kɔnɔna na ka laɲini kɛ ka na suntigɛ kɛ anw fɛ yan denmisɛnninw fɛ yan orphelinat la falatɔw fɛ yan nɔ an minnu tɛ suntigɛ plateau dɔn an minnu tɛ suntigɛ kangaliba duman dɔn mun se b'an ye an b'o kɛ c'est vrai mais an tɛ nin suntigɛ ɲɔgɔn sɔrɔ don o don donc an bɛ se k'a fɔ dɔrɔn an nisɔndiyalen don vraiment Banɛnɛ ka nin acte in a y'a yira n na mun tɛ bi ye k'a bɛ anw fɛ nin y'a tɔ waleya tuguni ka taa fɛ donc an bɛ dugawu k'a ye Ala ka si ni kɛnɛya d'a ma a bɛ fɛn fɛn ɲini Ala fɛ Ala k'a nɔgɔya ye.
kana nin don duman ɲɛnamaya nisɔndiya ani munyamunya kɔnɔ ni nin denmisɛn ninnu ye walasa u bɛ se ka nisɔndiya sɔrɔ cogo min na o de nin suntigɛ belebele min bɛ don a ka anniversaire hukumu kɔnɔna na o laɲini ye orphelinat Niabert kɔnɔna na. Ne bɔra n ka so nana n ka so ka na orphelinat Niabert la bari depuis 2021 u ye nommé ka kɛ ambassadrice ye orphelinat ambassadrice ye a diyara n ye wa n y'a ta bala depuis nana fɛnɛ ɲɛ b'a la besoin bɛ yen denmisɛnnin ninnu mago bɛ mɔgɔw la u mago bɛ dɛmɛ na donc o de a to n hakili bɛ o la donc ala sɔnna ka san kelen fara n si kan donc n y'a kanu ni denmisɛnnin ninnu ka a ɲɛnɛmaya ka ala barikada ni a ye. Madame Doumbia Sida Khadijatu Haidara a y'a kanu kana ni a ka denmisɛnninw ani Sheriff la duba denmisɛnninw ye walasa u bɛ se ka u ɲɛ da denmisɛnninw kan cogo min na ni ka ɲɔgɔn dɛmɛ waleya nafaw dɔn. Nanta kɛrɛnkɛrɛnna parce que n ye denmisɛnnin wɛrɛw fara n kan n yɛrɛ denw ka fara Niabert yɛrɛ kan o bɛɛ ye n denw ye pour que u ka réalité dɔ dɔn u k'a dɔn k'a fɔ denmisɛnninw dɔw bɛ yen cogo min na olu ma chance sɔrɔ fa t'u bolo ba t'u bolo pour que o yɛrɛ ka bɔ réalitéw kalama donc depuis u nana u yɛrɛ ye cadeau di denmisɛnninw ma u bɛɛ sigira ka kulonkɛ kɛ ka dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ a ye tin dɔ de créer u ni ɲɔgɔn cɛ wa n b'a dɔn ni min kɛlen filɛ tantɔ a tɛ dan ta denmisɛnnin ninnu yɛrɛ bɛna hakili sɔrɔ tagalen ɲɛ ka tila ka nin waleya ɲɔgɔnna waleya inchallah. Madame Doumbia Sida Khadijatu Haidara a y'a kanu kana ni a ka denmisɛnninw ani Sheriff la duba denmisɛnninw ye walasa u bɛ se ka u ɲɛ da denmisɛnninw kan cogo min na ni ka ɲɔgɔn dɛmɛ waleya nafaw dɔn. Ya me orphelinat la bi me bela jele fo mun sembu kono goro ngana kene san menga me bela jele fo Sheriff la togora surtout ambam so era me ankrom so ama orphelinat la yo karoga demseno jara demseno ko soba jara yere ko juku ama am saka folim ankrom so la nche ala ka mangoro ani ama fana karamu ka Sheriff Usman Madan Haidara ama foni kenenga ale mi sababu ala en kenen soro am bela jilin fo bon en son dia chama soro la an yɛrɛ bon an tɛ nin dɔn an t'a dɔn ko diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ ko sugu ninnu fana bɛ yen mais an ma kuma mais an ma deli k'a ye quoi mais bi an nana an y'an rêve dɔw réaliser an y'u ye bon a diyara an yɛrɛ an b'a fɔ k'a barikada et puis a y'a bɛn a yɛrɛ ka anniversaire ma denmisɛnnin ninnu content na bon fa t'olu bolo ba t'olu bolo ale de fana bɛna fɔ olu fa n'olu ba bon a diyara u yɛrɛ ye bon an b'a fɔ o la k'a ni ci. Femi Madame Doumbia Sida Khadijatu Haidara nanga mako banene atamanyo anaje nyogo olu bela jirenye akani wali intan ko sebe o mibe alsa aka wuli kajo anaka chesiri jira yatimedon ani desebato olu demenna ami Sida banene yerefo ka barikada dante foli mina ale mi sona ka aka bonya to ala ka aka karama to ala ka kila ka hakili to demsenu nununa demsenu minu fatu bolo patu bolo donc kanu laja kula nusoja dan bɛɛ lajɛlen na donc bi tɛ Sida banene siɲɛ fɔlɔ yano sanga bɛ wagati bɛ n'a hakili jiginna u la a bɛ na u la nusoja bi a nanu la nusoja ka bɛn ni a yɛrɛ ka anniversaire an b'a ɲini ala fɛ san caman bɛ ala bolo ala k'o di an n'a ma ala ka san caman fara an n'a si kan a yɛrɛ bɛ min fɛ ala k'o k'a ye a bɛ siran min ye ala ka don a n'o cɛ. A k'a dɔn k'a fɔ ko nin suntigɛ belebele min bɛ don a ka anniversaire hukumu kɔnɔna na n'a kɛla nisɔndiya ani bonya ani karama ye fɛn min ye den tulonkɛ fɛnw ka taa se dumuni dumanw ma olu bɛɛ lajɛlen de yela nin kɛnɛ in kan ni ka se ka nin suntigɛ belebele in ɲɛnamaya ɲɔgɔn fɛ a k'a dɔn k'a fɔ ko nin nisɔndiya don in na to orphelinat Niabert denmisɛnw kɔnɔ o min y'a to o ni denmisɛnnin wɛrɛw ye ɲɔgɔn dɔn ni ka nisɔndiya ani ka tulonkɛ ɲɔgɔn fɛ. O de fana b'an kɛ k'an kun da diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw lasɔrɔli kan. Senegali jamana wasadenw farala ɲɔgɔn kan ka jateminɛ kɛ n'o y'a sɔrɔ Macky Sall ka minisiri kɔrɔ dɔ ni nɔbɔli ka wale kelen ani nɔbɔli man kan ka sabu kɛ n'i kɛra minisiri ye ka ban i minɛ man di k'i kiiribulon bɛɛ lajɛlen la kiiribulon kɛrɛnkɛrɛnnen de bɛ yen min bɛ wele ko Haute Cour de Justice. Musa Boubacar Thiam kunnafoni ko minisiri kun don Macky Sall ka kumaw la nka jirala k'a fɔ o kuma kelen la ko dunkojuguya yera a nɔ na kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna nafolo dɔ kun bilara a ka bolo kan nafolo min kun bɛ kɛ sababu ye ka mansinmafɛn labaarali nɔgɔya Senegali jamana kɔnɔ bɔlɔlɔ nasira fɛ o nafolo min bilara a ka bolo kan mars kalo la san 2024 n'a ye a di cakɛda min ɲɛsin mɛn
a dangene mayali mo ko société A1 Asset sɛgɛsɛgɛliw de n'a mɛ a jira k'a fɔ a bina fɔ dungo juguya yira ministre kɔrɔ Musa Bokari Camu nɔ na a yɛrɛ kɔni kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ fangakura maaw de wulen bɛ fangakɔrɔ maaw nɔfɛ olu minnu ye Macky Sall ka maakɔrɔw ye ko bi fanga bɛɛ ka olu de nɔbɔ ɲɛjugu ɲɛɲuman i n'a fɔ Tajuru Sara Bere Jate ko nɔ tɛ ko kiiri ko nasira tɛ nka bibi in na kɔni kiiri kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ nafolo min kun bilara a ka bolo kan ka to ministeriya la n'o bɛ kɛ sababu ye ka mansinmafɛn ko nɔgɔya bɔlɔlɔ nasira labaarali ko nafolo in va dɔ dunna sɛfɛ wari miliyari 1 ani miliyɔn 400 ni miliyɔn 70 ni miliyɔn 6 ni kunganfɛn jamana kiiri sɔmin bɛ o de la ko bi sɔn ka ye ministre kɔrɔ nɔ na wasabilo kɔnɔ ni jateminɛ kɛra k'a ye k'a fɔ maɲi ani latɛmɛni ka kan jamana ɲɛmaw ni jamana ɲɛmaakɔrɔw ministrew ni ministre kɔrɔw kiiribulon ɲɛkɔrɔ wale kelen n'a mankan o de bi jateminɛ Kongokaw ka hadamadenya hakɛ lapasali ministre Samuel Mbemba sera Suisse-duguba la Genève Janselikɛnani tɔma Nations Unies bolofara min ɲɛsin bɛ hadamadenya hakɛw lapasali ma o jabala de ye yen ye Kongo Kinshasa ministre in sen bɛ u mɔ ni fɛn min ye ko danganiya bɛ Kongo Kinshasa ma ɲɛmaw bolo min b'a jira ko Paul Kagame ni Mamurulɛnjɛkulu M23 bɛ ka ni tiɲɛ Kongo Kinshasa jamana kɔrɔ yan f'a fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Goma ani Bukavu duguba filaw rɔ adamadenya hakɛ lapasali ministre Kongo Kinshasa kaw fɛ a ye gafe dɔ ta k'o yanga k'o jira Janselikɛnani tɔma Nations Unies maa ninnu na gafe min kɔnɔ k'a daminɛ sanko janvier kalo la kana se sa kunjɛli ma san kelen kɔnɔ dɔrɔn tiɲɛni min kɛra Mamurulɛnjɛkulu M23 fɛ o de kɛn bɛ gafe ye i b'a ye k'a fɔ maa 17 maa nana ma sumanenw na dangari kɛra olu de la ni k'o kɛ maa tɔw ye maa 15 ni 769 de bɔnɛna a nin na ni ka maa 800 ni maa 20 ani maa 9 da ka tunu ni u ye wale kelen ka t'u sɛbɛkɔrɔ ni ma tɔɔrɔ bin kɛra musow minnu ka o jatera minnu y'u sigiyɔrɔ bila Mamurulɛnjɛkulu M23 sababu la o fɛnɛ jatera ka laban ka na ni danganiyaw ye k'a fɔ Paul Kagame Rwanda jamana ɲɛmaa de bɛ maa ninnu kɔ k'u kɔkɔrɔ don Iran ni Ameriki cɛ mankan sibiri ka dugu jɛ dimanche la kunnafoniw na kumabaw ye minnu ye Iran kaw ka diinɛ ɲɛmaaba Ayatollah Ali Khamenei fara Ameriki jamana ka bundeli senfɛ a sɛmɛndiyara Iran jamana jabaraninsoba fɛnɛ fɛ jamana ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ tile 40 bi kɛ tasibila ye ka ɲɛsin diinɛ ɲɛmaaba Ayatollah Ali Khamenei ma jamana ɲɛmaayaso y'a jira k'a fɔ a fali tɛna to Tajuru sarabali ye Iran jamana ɲɛmaw y'a jira fana k'a fɔ lakana ko ɲɛmaayaso secrétaire ni o ye Ali Shamgani ye k'o fɛnɛ fara bundeli senfɛ lakanajɛkulu yɛrɛ min bɛ Iran jamana bolo sa n'a bɛ wele ko gardien de la révolution islamique o ɲɛmaaba commandant Mohammad Pakpour o fɛnɛ fara Iran surasiya ɲɛmaayaso ye a jira k'a fɔ Ameriki jamana ni Bani Israila u ma deli ka bɔnɛ min ye u ɲɛ la kɛlɛ kɔnɔ nin sen k'o de bɛna jira u la Iran jamana fɛ Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump a ko Iran jamana ɲɛmaaw ma n'a k'a bɛ bundeli kɛ sen o bɛ juguya ni fɔlɔ ye wa k'a ni Iran jamana cɛ kɛlɛ bɛ to sen na dɔgɔkun kelen ɲɔgɔn na dɔ bɛ se ka yɛlɛ o yɛrɛ ka yɛrɛ ko nka o n'a ta bɛɛ lakana tigilama minnu bɛ yen n'olu y'a jira k'a fɔ u b'u sen bɔ kɛlɛ la a bɛ yafa sutura berefini da olu kan n'o ye immunité ye fɛn t'u sɔrɔ janko u ka faso janfa dɔrɔn k'a fɔ k'u sen tɛ kɛlɛ la maa caman de fara Iran jamana kɔnɔ sibiri Ameriki jamana ni Bani Israila ka bundeli senfɛ Iran jamana lasigiden ka fɔ la Janselikɛnani tɔma Nations Unies na kunnafoni diso agence farsi o y'a jira k'a fɔ minabu lɔkɔliso min bundera Ameriki jamana ni Bani Israila fɛ ni jate kunfɔlɔw kun y'a daminɛ 50 la ka na se 60 ma bi a kɛra maa 118 de ye lɔkɔlidenw na Resila jamana ɲɛmaw ye a ɲini Ameriki jamana ni Bani Israila fɛ Iran jamana kɛlɛli ka jɔ ɲɛtugu ni ɲɛyɛlɛ cɛ Janselikɛnani tɔma Nations Unies na Resila lasigiden min bɛ yen nin y'o ka kuma ye Iran jamana yɛrɛ sa a y'i ɲɛsin Ameriki jamana kɛlɛcɛw dagayɔrɔ caman ma Iran jamana lamini na ko waati kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna u dagayɔrɔ min bɛ yen a ye yen bon Iraki gaɲa ka yanfa fɛ u dagayɔrɔ min bɛ yen a y'o bon Saudiya jamana fɛnɛ nɔ a ye filili kɛ yen kɔrɔfɔ sɛmɛndiyara Iran jamana
kɛlɛcɛw ka ɲɛmayaso fɛ ani Qatar kunnafonidisow fɛ. Qatar fana Amérique jamana surasiya daga yɔrɔ min bɛ k'u y'o bon Qatarkaw ka ministre ka fɔla ministre min ɲɛsin bɛ surasiya mɔ Qatar. Amérique jamana lakanajakulu kɛrɛnkɛrɛnnen CIA jaba la min fɛnɛ bɛ Émirats Arabes Unis duguba la Dubaï yen fɛnɛ bonna Iran jamana fɛ. Dubaï panguru njigingene barakɛla 4 jogina drone kunbɛtɔ sanfɛfɛnw kunbɛla fɛ Dubaï panguru njigingene ka n'a ma ɲa ka kunbɛra drone fɛrɛw minnu jigina o ye maa 4 jogi. Baaraɲinikaw fɛ Iran jamana ye filili kɛ ye mugu filita misile 45 ani drone 9 maa 16 jogina Qatar. Bani Israël surasiya ye a jira k'a fɔ 0 wɛrɛ kuma sibiri ka dugu jɛ dimanche la u ka pangurun wulila ka bundeli kɛ Iran faaba la Tehran k'u ka yɔrɔ sumanen 30 ɲɔgɔn na bɛ yen k'u y'a bɛɛ sɔrɔ. Iran jamana lakanajakuluba min ni kɛlɛ yɛrɛ b'o bolo corps des gardiens de la révolution islamique o y'a ka jate bɔ kunungo kɛlɛ lɔ o ni Amérique jamana ni Bani Israël cɛ o y'a yira k'a fɔ kɛlɛkɛminan donnen nguru dɔ kun bɛ k'i kun da Amérique jamana kɛlɛkɛkurunba kan ka taa kɛlɛkɛminan d'a ma k'u ye drone 4 fili o kan Dubaï ko a yan fan fɛ n'a fankun bɛ wele ko Jebel Ali ko kɛlɛkɛminan donnen nguru in jɔra de a ma se ka taa yɔrɔ si k'a sabu kɛ drone filaw ye tiɲɛni don a kun ko Amérique jamana jikan gɛlɛcɛw daga yɔrɔ min bɛ Abdullah Mubarak ko watikaw fɛ k'u ye misile filita misile balistique 4 fili o kan ani drone 12 ko bɛɛ bo ko tiɲɛ maa caman zara ye ni nka maa caman jogi Amérique jamana surasiw rɔ ko kɛlɛkɛminan donnen nguru dɔ fɛnɛ kun bɛ k'i kunda Amérique jamana kɛlɛcɛw kan kwaji bolola min bɛ wele ko Océan Indien k'u y'o kɛlɛkɛminan ngurunba fɛnɛ bu ni misile filita 380 ye Amérique jamana kɛlɛcɛw daga yɔrɔ 27 ɲɔgɔn na nin bɛ sumana k'u bon Iran jamana fɛ Bani Israël yɛrɛ kɔnɔ u daga yɔrɔ min bɛ Tel Nof n'o y'u ka surasiya yɛrɛ ɲɛmaayasoba ye duguba la Tel Aviv ko yen bona an'u ka marifa dilayɔrɔ dɔ fana Iran jamana surasiya minisiri u ye jɔnguwala fɔ k'a fɔ o sara n'o ye Aziz Nasir Sade ye ka taa se surasiya yɛrɛ ɲɛmaaba mɔ chef d'état-major général Abdulrahim Mousavi o y'a sɔrɔ jalatigiba wɛrɛw kun sara n'o ye Ali Shamkani ye ani corps des gardiens de la révolution islamique o ɲɛmaaba Mohamed Pakpour ka fara diinɛ ɲɛmaaba Ayatollah Ali Khamenei ka ninnu bɛɛ lajɛlen fara diinɛ ɲɛmaaba jɔyɔrɔ in bɛna kalifa maa min na sa yanni maa wɛrɛ ka bila a nɔ na o ye jamana ɲɛmaa yɛrɛ ye Masoud Pezeshkian n'a ma ɲa k'a fɔ taji tɛmɛnsira de fɛnɛ ye yɔrɔ in ye lakanajakulu min bɛ Irankaw fɛ yen corps des gardiens de la révolution islamique u kun y'a jira sibiri k'a fɔ Detora d'Ormuz min ye taji tɛmɛnsiraba ye diɲɛ tajiw tɛmɛnsira kɔrɔ kɛmɛ sara la ale de b'i jɔ ni 20 bɛɛ lajɛlen ye n'a datugura o ye taji ko gwɛlɛyalen ye diɲɛ kɔnɔ taji donni ngurunbaw minnu kun bɛ a furanjɛrɔ ye yanni Detora d'Ormuz cɛ Golfe Persique kwaji bolo kan olu sina ka bala k'u jɔ kwaji cɛrɔ bawo Iran va ɲaamin bɛ u dun y'a jira k'a fɔ u bɛ Detora d'Ormuz tigɛ nka dimanche sɔgɔmada yan fan fɛ o lakanajakulu kelen Iran n'o ye corps des gardiens de la révolution islamique ye a ɲɛmaa kɔrɔ n'o ye Mohsen Rezaï ye o y'a jira nasarala kunnafonidiso Financial Times maa ɲɛmaaw la k'a fɔ Detora d'Ormuz n'o ye diɲɛ taji tɛmɛnsiraba in ye a ti datugu a dayɛlɛlen bɛ to fɔ kuma min kumaw bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ yan de bawo sibiri ale yɛrɛ kɛra jɛkulu min ɲɛmaa ye ka tɛmɛ corps des gardiens de la révolution islamique olu de kun bɔra k'a fɔ u ye Detora d'Ormuz kwaji bolo in datugu taji donni ngurun tɛ tɛmɛ a fɛ. O de fana bɛ dan sigi bamanankan kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan kunnafonidiso ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni nin kuma in ye k'aw fo ka waleɲuman dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'an bɛɛ jɛ kuma wɛrɛ n'Ala ka diɲɛ ye.